أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Yonti Zedu biye jumaye biye lahoro madonye ala batu ala nyini subhanahu wa ta'ala yanda ode kama ala jinye dongo doda ni balola ni yo do yinyana Yonti Zedu ka do kala nyini do kanga faraka nga juma do yafe Yonti Zedu ka da barka kanga bunya kosobe sabula subhanahu wa ta'ala meleke minu ngateli Yonti Zedu ka do ludi bi jigi du kulo sanve Yonti Zedu ka do kan laje kan lame ambe damba kashi minge ambe ala deli femina femi ba nenguna anga mana gwani be femina min gadanye non se de kado bi ala katabo subhanahu wa ta'ala buna ramade jine meleke urdane jina se de kado min gofora min makofo min yera min maye non se de kado hakaja danda ve ba kema aniko min bi dukulo sabe min bi baju kono min bi sani duguche non se de kado min bi tama min di tama min bi fufu min bi pan non se de kado min bi balo min bi balo bina min di balo fena fin de balo femina chapor Allah manja de belebele kolo ci kolo ala ko ayeni bele jele da chekilingama kenye arabu de au kama ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam adale makam skay Allah belebele ama nyina Allah fe jabbar alami naye on beda Muhammadu kanu ko so akako o ya Rasulullah o kele kanu ko so yon so di kado on ga jamana min nanjoro le mbala jamana min dogo ko Mali yon so di kado alaka jamana en kishi alaka jamana en taga alaka jamana en kishi alaka jamana en taga alaka do jamana en na juguce alaka jamana en jugu halaki alaku halaki yon so da alaku kono nafli alaku seba amo jina subhanahu wa ta'ala fe alaku kaka alakama ya rabbi ya Rasulullah alami nale ngulu da ka dukulu da Allah alamin gamma saya jabbar ani mata bo nyongoro Allah kibaru alamin gamma saya mati vota wuli balido nde Yon Sedu karama wuli balido de wuli balido o ala ako anga nyini ako anga shun ako anga sali ale ala koso Yon Sedu kado atte qur'ane sebengono atte hadisala ko ala bishun walma ala bisalo tay atte sebeni jigini sebeni fen fuiti ko abu min gono ko ala rabi shun ala bisali wuli bali bele nayija shun nayija sali mancha de wuli bali Yoni Zedu ne ka toroba ya fonyi mva ya fonyi ako nyete lafiya boroi buna adama de kada ka fo men lafiya wala ma nebna lafiya bo wala ma karta lafiya ledu no fora mama mai ba soro makai akani ngamale ni ma lafiya len bai ni yo fora tawche ma don so di ba soro o tigi makai sagi fayga de giete lafiya boroi ne adama de sara domi o do de bi lafiya akaramako hotel bawbe ani mobile climatisé ou ni son mati lafiya non te dimani datugo to ka suna ina wuli wici fo na soro makai wici mama be ko bolongoni nyashina ma anyena suna manja mva madi ya fo nya tara lahara Allah akuche bakora mi be suna sube ba suna na akike libu ijigida be ba suna na kani jigida ka fiete ma lafiya yoro yi Yon Sedu mami mba ka ala soro yoro ningele afore ka shun ikasali noko mami bi shu dungo do mami bi sali dungo do ila fiale do wa malasia ina wuli fajiri fe fundeni bennene be ka saldi goshi Yon Sedu ka do ina saljita ina sube ba sallaka ala nyini ila fiarawa ay mami bi shu dungo do fiete ma lafiya yoro Yon Sedu ka do ibi lafiya lawa ngo bila minongo bila inege bila Yon Sedu ila fiarawa ima lafiya wuli bali flesa ala nyini yoro de doktora angere ya ama nyina ala fe jabbar alami kele alami shemasa alami naye meleke babi konondo ni bi konondo da non sudi kado ka anyama ke meleke duru meleke duru mi nu ka ma ko tayru mai abis meleke mautu jibrila Allah nunu bi gne kuna ko boli seconde kili na la bi meleke chama akali mautu tue akanda ke jibrila yo kana kama tinzanguna jibrila ye chidin delimando
abina ala ka ci de fi min ni min ga ga kaman ba sabani kaman sabani bi sabani meleke min gani n'a bɛ garijɛgɛ teliya ni min bi ni ka n'a b'o o ɲɛnabɔrɔnin kelen o meleke ni y'o to a f'i ye jɔnni sodi n'i y'o don kuranɛ sɛbɛn kɔnɔ n'i y'o don sɛbɛn la na nin nasi nin kasuru ka nin sɛbɛn k'o d'a kan karamɔgɔ ne ye sayi kura sa kunu sɛbɛn kelen a gindo fɔ n ye sa n t'a gundo d'i ma n'i ma wari di yan kalanden de k'i ka gindo fɔ subahana wa taala min n'a ye jinɛ 199 da k'a ɲɛmaa kɛ 5 ye u bi diɲɛ boli su ko ni dugusɛjɛ cɛ u bi diɲɛ boli ni ala y'u ci ka ɲɛ komi k'a dayɛlɛ o b'a sɔrɔ u taara ci kɛ ala ka mission o ɲɛma 5 u k'a ma abisu jinɛ kebiru jinɛ mutayiru jinɛ min ye samawurusu jinɛ tarafatayi jinɛ 5 jinɛ 5 dafara jinɛ kelen bɛ ninnu na bali jinɛ kelen bɛ ninnu na jɔnni sodi k'a dɔn fɛn o fɛn n'i b'a fɛ k'a sɔrɔ teliya la i b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ teliya la masaya nafolo jɔnni sodi k'a dɔn hakili ɲuman furu cɛ fara muso kan mɛlɛkɛ kelen bɛ nin na jɔnni sodi o ka teli mɛlɛkɛ bɛɛ ye ale de ye garijɛgɛ jinɛ ye jɔnni sodi n'i y'a tɔgɔ sɛbɛn k'a don sɛbɛnfura kɔnɔ nin nasi in bɔ k'a fara a kan nin jiri in fara a kan jɔnni sodi i mago dilanla n ka n t'a f'i ye n'i ma wari di. mɛlɛkɛ jumɛn e ko abisu tarafatayi ni dɔ wa. abasu jinɛ kebiru jinɛ mutayiru jinɛ samawurusu jinɛ tarafatayi jinɛ. si c'est pas mutayiru c'est kebiru bɛ c'est tarafatayi. o bɛɛ y'i kungo ye. jɔnni sodi kulu 18 diɲɛna ka diɲɛ ɲɛnajɛ jɔnni sodi k'a dɔn kulu 18 ala ye 5 ta kulu in na u tɔgɔ bɛ sɛbɛnfuraw kɔnɔ a bɛ kuranɛ hayaw kɔnɔ a bɛ sɛbɛnfura bɛɛ kɔnɔ. o kulu 5 b'o f'i ye minnu dɔnna minnu n'a fasabantɛra kosɛbɛ zuba kulu hazu kulu safa kulu maruwa kulu turusina kulu kuluba kulu t'a la asimi goyita bɛ kulu min na sa o t'a la o ye manden kulu de ye o t'a la jɔnni sodi diɲɛ selekɛba ye 4 ye min ye alahu taala ye a ye sɛbɛnfura 4 jigi mɛlɛkɛ min ye ciba 4 ye journal sodi ni k'a dɔn nin sɛbɛnfura 4 min ye nin kuranɛ 4 ye min jiginna dɔnnikɛba min ala ka cidenw kan jɔnni sodi k'a dɔn nin kitabuba alquran min jiginna mahamadu ya rasulullah kele o kɛra tawureta o jiginna musa kan jabar o jiginna nabila dawuda kan zabur lejina o jina nabila isaka o tɛ bible tɔmuru ko a ma ko nabila tɔmuru ko a ma ko jésus bible jɔnni sedi o de linjila nin kuranɛ ba 4 a diginna cɛba 4 kan cɛba 4 in kelen o kelen n'i y'u ba tɔgɔ dɔn ni cɛba 4 kelen o kelen n'i y'u ba tɔgɔ dɔn k'u ba tɔgɔ sɛbɛn min ye ntɛnɛn su ye jɔnni sedi k'a dɔn nin nasi kankɛrɛ ka nin fara kan ka nin fara kan i bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ a ɲɛnabɔra. ne bɛ 2 dɔn koyi. ne tilala. isa bati mariama ye de. naam. muhammadu sallallahu alaihi wa salim. o bati aminata ye wa. naam. dɔ in ko dawuda wa. aw ka fanfɛ jamana bamanan kun bɛ ala ka hinɛ na an y'a ɲininka baare ko k'a ye 20 d'a ma n'a sera ka kira denmuso tɔgɔ fɔ a ma ala ka hinɛ. bamanan ma se ka fatumata zahara tɔgɔ fɔ a yɛrɛ muso tɔgɔ ye fatumata ye a ma dɔn. jɔnni sedi ala k'an kunna ja ala k'an kunna ja ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana kisi jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen bi jɔnni sedi walahi an ɲɛ bɛ yelen minɛnen ninnu ɲɛ an ɲɛ bɛ yelen minɛnen ninnu na Assimi Goïta ani min ye a ka minisiriw ye ka taa se Choguel ko kala ma ya rabbi an b'a ɲini alahu taala fɛ ala kana jugu sew ala kana jugu sew la jɔnni sedi nka jamana den bɛɛ lajɛlen an kelen o kelen an k'an k'an kɔnɔ jɛya an ka jamana faamaw n'an b'a fɛ an ka kisi an ka don an ka jamana faamaw u ni jugu ni ɲɔgɔn cɛ jugu ye jɔnni ye maraba jugu jugu ye jɔnni ye maa minnu t'an kanu ni hɛrɛ ye jugu ye jɔnni ye sigiɲan jugu an yɛrɛ wa awɔ o banna jamana jugu b'an yɛrɛw cɛ ma jamana jugu tɛ yan wa ni maa min ko k'i na dangare Assimi Goïta la walima i na Choguel ko kala Mayiga nani i ma kɛ jamana jugu ye jamana b'olu de nɔfɛ ni jamana kɛlɛba bi jɔnni de bi bi wulibali n'olu fɔlɔ binna jamana ma bi ala k'a n'u kisi ala k'u sankɔrɔta ala k'u sankɔrɔta ala ka yɛlɛ mɛn'u ye ala k'u kɛ jamana jɔla ye ala k'a kɛ u ka hinɛ jamana ye ya rabbi u ka jamana in ta bala kɛ jɛlisɔnna ye ala ka ya rabbi ala ka Assimi kɛ jɛlisɔnna ye ten nka ala ka Choguel ko kala Mayiga kɛ jɛlisɔnna ye ne jɛna faso kama wallahi n jɛna Assimi ka wari kɔ
ha m'a fɔ n t'a fɛ dɛ nka n jɛna bamanankan don Journaliste Seydou daba ko a jɛna nka n'a t'i ka wari fɛ kelen tɛ dɛ Journaliste Seydou maa ɲuman minnu bɛ jamana kɔnɔ ni nafolotigiw don n'u bɛ hinɛ na Ala k'an n'olu sɔn ami Ala k'an n'olu sɔn Journaliste Seydou maa minnu bɛ hinɛ na Ala k'an n'u sɔn ami an y'o ɲini Alahu Taala fɛ jamana den bɛɛ ami jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ami an k'an tɛgɛ kɔrɔ ta sanfɛ bɛɛ k'an ka nin kɛ kelen ye a ye baaraw dabila a ka Fatiha ta n kɛra mɔgɔ bɛna duwawu kala a ye Fatiha ta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله الفجر أين يوصري الحمد لله رب العالمين sabatu mara nam ni yɔrɔ in ye dankɔrɔba minɛ duwabugu joni ɛlɛ aji mamadu ba jara duwabugu karamɔgɔ nin waati in na an bɛ foli ta ni da ka kalan a n'a ka kalandenw ma k'u ka duwawu kɛ jamana in ye bala cogo bɛ di Journaliste Seydou ne bɛ n kele ku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma n k'i ɲininka le matinal sɔgɔmada joona Journaliste Seydou i k'a dɔn ayiwa su min bi ja kabini tile i k'a dɔn o ja maɲanga bi bɔ min ye la priorité o de don sɛbɛnni kɛba Journaliste Seydou i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnni kɛ i yɛrɛ to a b'a la Mali armée Journaliste Seydou i k'a dɔn Mali sɔrɔla sukulu sɛbɛnnikɛla ko waati dɔ sera sa min ye an ka jamana cɛbaw ye an dalen don minnu na ka jamana kalifu ma Journaliste Seydou i k'a dɔn u b'ala ka nɔbɔ ni ka kunkan bɔ ministre de la défense ancien combattant colonel Sadio Kamara Journaliste Seydou i k'a dɔn ani a ka chef d'état-major général des armées Journaliste Seydou i k'a dɔn ayiwa min ye kununko ye dɔw yɛrɛ ko surɔ Journaliste Seydou i k'a dɔn min ye hélicoptère fila ye dɔw ko naani dɔw ko wɔɔrɔ Journaliste Seydou i k'a dɔn n'i y'u mankan mɛn kata ka sin ka cun jamana kɔnɔ ten wa u ni sɔrɔdasiw de bɛnna wa a ko ɲɛnabɔra o y'a sɔrɔ juguya ni hasiriya bolo kan Journaliste Seydou i k'a dɔn Faransi don bɛ ani jamana caman cɛ Mali ye wari bɔ ka hélicoptère san Amérique u ma sɔn k'a di Faransi sababu la Faransi yɛrɛ a kelen bɛ k'i kagara fa bɛɛ lajɛlen na Faransi ka nin hasiriya ni nin juguya Mali la a kun dun ye mun ye a bɛɛ sa min ye sa dɔ ye a bɛ waati bɔ ŋunuŋunu barika bonyana an ka jamana sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw fɛ k'u bɛ gɛrɛ Irisi jamana na hélicoptère naani Journaliste Seydou i k'a dɔn ni ma fili sɔrɔ e yɛrɛ tun bɛ aéroport la hélicoptère ninnu bɛ jigin tuma min tiɲɛ don wa tiɲɛ don n kun bɛ surɔ i ye kibaruya fɔlɔ min fɔ hélicoptère fila an welela de k'an ka taa hélicoptère bina an ye ɲininkali kɛ ko hélicoptère joli don ka bɔ Russie u ko an ma hélicoptère fila don Mali hélicoptère fila an selen avion belebeleba dɔ bɛ yen ko avion cargo ni u ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'o ye a ka bon i b'a fɔ dutɛrɛ cargo i b'a fɔ dutɛrɛ saba naani cargo ye min ye ale de ye donibatala ale bɛ se ka ɲini ka tɛrɛ kunkolo doni ale de bɛ se ka avion wɛrɛ doni o de ye cargo ye ne jɔlen aéroport la avion jigintɔ a tɛmɛna n kunna a kɛra ne kɔnɔ ko sankolo de bɛ ka jigin tellement k'a ka bon n'i ma deli aéroport la a b'o de kɛ a nana cun jalan a cunnen mankan min b'a kɔ fɔlɔ paga a bɛ file fiyɛ ne yɛrɛ siranna hali anw ma deli avion ko la jataw na avion dayɛlɛlen ministre yɛrɛ nana dɔrɔn ka na fɛrɛ minɛ ministre ye fɛrɛ minɛ o ye avion dayɛlɛ hélicoptère an y'a compter kelen fila saba naani duuru ala a ma ja maa gu bɛ hélicoptère naani a kura ala hali mana ma fara pop hélicoptère naani an ko ministre ma a kun bɔra ye ko fila ko naani nana a ko kɛlɛ de don mais o kɛlɛ de don ɲɛma hélicoptère minnu nana mun de don hélicoptère sugu jumɛn don hélicoptère marque minnu don Irisiw don a bɛ f'u ma ko MI 171 hélicoptère de combat avion de chasse an kun bɛ min ɲini o de tɛ nin ye o de don tubabuw kun tɛ k'an jɛ min na o tɛ nin ye o de don nin y'an yɛrɛ ta ye an yɛrɛ b'a boli yɔrɔ min ka d'an ye a bɛ jigin yɔrɔ min ka d'an ye a bɛ wuli naam an yɛrɛ y'a san an kun wari la pop an y'a ɲininka avion ko in nana cogo jumɛn na a ko décembre 2020 ale ye contrat signé ani Irisiw cɛ Asimi de y'a yamaruya a ka contrat signé a ye contrat signé contrat signélen waati min ni Irisiw ye avion baara daminɛ u ko a sera avion partie technique ma Mali kana tuguni ko n'o contrat signé o de kale la faama minnu tun bɛ o don n t'i fɛ k'o fɔ olu de y'o kale olu y'o o kale da o ɲɛ
donc gɛlɛya nana jamana sanfɛla na kɛra mankan ye sama-samali nana o taara wolo min na u ye gouvernement ci ka gouvernement kura sigi ka Sadio bɔ a la o don Assimi Goïta yɛrɛ bi conseil des ministres kɛ u b'a bali ka don Assimi en tant que vice-président a balila ka don conseil des ministres la nin ko in kama donc mais kalo tile 24 rectification min kɛra o kɔfɛ le 6 juin Sadio yɛrɛ hélicoptère ta a taara a ye avion ta a taara ka taa Russie ka taa ni contrat signé payi contrat technique a taara o signé juillet août septembre kalo 4 Russie nana ni avion ye pendant 4 mois anw y'o 4 ye kɔfuru la u taara yaro fɛn in ka bon cogo min u taara kɔfuru kɛrɛ kelen dayɛlɛ k'o jira anw na kɛsu falen de bɛ maramafɛn jugu la a n'a kisɛ ko Poutine y'o di Mali ma k'an k'o ta fu a ye avion 4 san kɛlɛkɛminɛn tɔ 2 a y'o ta fu ne ko ni hélicoptère n'a kisɛ bi kɛ gaw anw yɛrɛ de b'a ci wa Rusiw de b'a ci anw yɛrɛ de b'a ci Wagner na Wagner Wagner nin tɛ Wagner ye fɔlɔ dɛ ni y'an yɛrɛ dama ni y'an yɛrɛ parce que ni Wagner nana ka kɛlɛ kɛ il faut qu'an yɛrɛ ka se k'an yɛrɛ ta il faut que Mali soit une puissance militaire i b'a fɔ Modibo Keïta ye an labɛn cogo min donc an bɛ fɛ ka Algérie de ladege comme puissance militaire an bɛ fɛ ka tɛmɛ Tchad la parce que an tun bɛ Tchad ɲɛ e ko ministre jumɛn tun bɛ yen Sadio Kamara de tun bɛ yen Ala ka barika don a la ministre Sadio Kamara ale de tun bɛ yen Jean Tisedou nin kan ka kɛ sababu ye min ye malidenw ye armée dɛmɛni ani ka dugawu kɛ armée Jean Tisedou bɛɛ lajɛlen kan ka dɔ fara a ka donko wallahi ne ko kɛsu u ka wariko in kɛcogo bɛ cogo di dɛ wari jumɛn an ko an bɛ wari min bila u ka kɛsu la an ko an bɛ wari min bila kuma fɔra ministre fana ɲɛna n'o ye ministre de la défense ye a ko a ɲɛna mais a bɛnnen tɛ anw ka bila armée ɲɛ anw kɔni ye ŋaniya ɲumanya min kɛ u ma dan sɔrɔ o la an ka parce que ɲɛmaso fasoden ɲumanya bɛ kɛ tan de ɲɛmaso y'a o de fana fɔ an ye o fasoden ɲumanya k'a bɛ kɛ tan de an y'a kɛ cogo min fasoden ɲumanya bɛ kɛ tan de donc ale bɛna taa ci fɔ président yɛrɛ Mali président Assimi ni Assimi ye yamaruya di numéro minnu kan ka di jamanadenw ma ani numéro de compte min a bɛ sɔrɔ k'o di chef d'état major a ti di politique mɔgɔ ma dɛ chef d'état major n'o ye armée ka chef d'état major ye wari bɛ taa bila ale de naga kɔrɔ ale de bɛ poste de commandement ani opération ale de b'o la terrain kan donc directement wari bɛ bila sɔrɔdasiw yɛrɛ ka compte kɔnɔ o bɛ kɛlɛ kɛ n'a ye i ɲɛ ci min wari ye k'a d'a kan i y'o fɔ wa jumɛn ni wari bilala ni wari ye hakɛ dɔ sɔrɔ hali ni miseli bi sa miseli u k'a fɔ an ye o de bɛ kɛ i bolo don o de bɛ kɛ kuma ɲɛna sa i bolo don nisɔndiyara o bi juma jara i bolo don daba tugara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le pays fasiriba n'o ye Ibrahima Jite ye nin y'a ka sɛbɛn ye Ibrahima Jite ko ala tɛ sunɔgɔ Nicolas Sarkozy Faransi président kɔrɔ min kɛra sababu ye ka Mali cu dingɛ kɔnɔ ka Mali fili nin ko in na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Faransikaw ka kiiri ye u y'a bila kaso datugulen na san 1 prison ferme a ma foyi y'a la nin bɛɛ y'a lajɛli de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana tɔɔrɔ min y'a sɔrɔ a ko Faransi den bɛ tɔɔrɔ in ju la sabula san 2012 wagati min Nicolas Sarkozy a bɛ masakɛya la an ka jamana kunna ale de ye Mali janfa sabula a ye maajugu de ta fɛn min ye Libi ye ka t'o ci Libi cilen kɔfɛ o maajugu kelen ninnu a y'olu salo ka Mali magɛ ka na olu dagakisɛ bilen bila an da la sɛbɛnnikɛla ko u nakun ye min ye o de ye k'a fɔ sɔrɔ minnu bɛ Mali la ani Faransi ka nafa minnu bɛ Mali la olu ka lakana sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mali ye a jiginna dingɛ kɔnɔ san 2012 fo ka n'a bila bi la wulikajɔ don o don nigisi nagasa jamana ti bɔ nɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye hakɛ mɛnnen bɛɛ a taalen don berekɛnɛtigɛ la Nicolas Sarkozy ale min kun ye Faransi masakɛ a waati in na a taara maa wɛrɛ nana nɔ la François Hollande o ye san 5 kɛ o taara maa wɛrɛ min nalen b'a nɔ la n'o ye Emmanuel Macron ye Emmanuel Macron ko kiiri tigilamɔgɔw ma Nicolas Sarkozy yɛrɛ ko caman b'a nɔfɛ o tuma a y'a sɛgɛsɛgɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ko min nana y'a nɔfɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye a ka campagne ye san 2012 o baara min kɛra a ka société dɔ bɛ yen min y'a dɛmɛ n'u k'a ma Big Malion o Big Malion affaire o de wulilen b'a nɔfɛ sabula fɛn min ye Libi ye Muammar Kadhafi Nicolas Sarkozy de ye wari in daraki Muammar Kadhafi la ka taa a ka campagne financer Faransi sariyaw b'o kɔn Farafina kilebiyanfa président e bi miliyari 100 di a y'o de fara ɲɔgɔn na ka t'o kɛ k'a ka campagne financer maa minnu banna i n'a fɔ ATT n'a ɲɔgɔnnaw a y'olu kɛlɛ ATT banna k'a di o b'o di ya o b'o jamana caman b'an da fɛ olu ye Nicolas Sarkozy wari d'a ma ka taa ka campagne financer a bɛɛ ka mun to yen ATT ko kɔngɔ bɛ Mali la awɔ tout à fait i ye kɛlɛ kun ye awɔ
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Nicolas Sarkozy a ka parti min bɛ n'o ye UMP UMP maaw yɛrɛ olu y'a ye k'a fɔ bɛnkan dɔw tɛgɛnɔbilara facture lankolon dɔw labɛnna Nicolas Sarkozy yɛrɛ ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to ko in kana bɔ kɛnɛ kan facture lankolon a taara ka t'olu labɛn min bɛ se k'a to fɛn min ye Faransi sariya o kana dɔn k'a fɔ ale ye janfa kɛ sɛbɛnnikɛla ko namara b'a don ɲɛ a t'a dugusɛjɛ ɲɛ sabula wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra olu y'a dɔn cɔ k'a fɔ fɛn min y'a ka campagne financement ye a y'a wari sɔrɔ namara ani yuruguyurugu ni binkani sira de fɛ min kɛra farafinna maa caman y'a jira k'a fɔ a binna Libi kan fɛn min ye Muammar El Kadhafi ye k'o tɛgɛ tɔmi k'o gosi ka wari b'o kun jamana wɛrɛw bɛ yen Niger Mauritanie Burkina Faso a ye nin bɛɛ gosi ka wari b'o kun ka taa kɛ k'a ka campagne financer a datugura kaso la k'a fɔ fɛn min ye san 1 kaso datugulen a b'o kɛ a yɛrɛ ka avocat ye deli kɛ président kɔrɔ don a ye hinɛ a la u ko tuma n'a tɛ taa kaso la bracelet électronique k'u b'o don a sen la n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ u k'a dɔn k'a a kana boli wa a jo b'a la o janfan di kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Nicolas Sarkozy ye a ɲɛ bilenlen bɛ nin ko in na wa fɛn min kɔni ye kaso ye nin waati in na lakanabaw kɛlen bɛ k'a ka so fa bɛɛ koli bracelet électronique dɔ b'a bolo la dɔ b'a sen na dɔ b'a kan na awɔ a ma kɛ saga ya a kɛra chien berger chien berger bi kɛ cogo min na dɛ u y'a kɛ ten de Yɔnti Jedu ne m'a f'i ye wa i y'a fɔ ko tubabu faama u k'i minɛ k'i don kaso la wa o de kan ka k'an yɛrɛ fɛ yan awɔ farafin faama n'i minɛ na nganamu na kaso joona o de y'i ka cɛ sɔrɔ o awɔ jɔnni cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye i bolo don Yɔnti Jedu bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula sɛbɛnnikɛba Umaru Angoyiba Baru Kolondigi a ko min ye ayiwa Sarkozy sɔrɔ ni Ala ma jan kɛ o de b'a ka Emmanuel Macron fana bɛlɛ sabula tile 2 in na tubabukɛ diminen bɛ fɔ k'a bilen ko ndɔnkɛmɔ Yɔnti Jedu k'a dɔn f'a laban ye kuma purukutulen fɔ a ye Mali yɛrɛ i k'a dɔn ani Choguel ayi a dimi bɛ anw kɔrɔ bi a ko nin gouvernement ni yɛrɛ tɛ gouvernement ye koyi gouvernement fila min n'a sɔrɔla coup d'état 2 la o ka taa nin kuma bana min ne fɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ nin ye maloya ko ye nin ye tɔɔrɔ ko ye nin ye gasi ko ye olu ka den dama min dara Mali kɔnɔ Choguel m'o dɔn wa yalima Choguel bɛ taa nin kuma in fɔ o ni jama ɲɛna cogo min sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye docteur Choguel Kokala Mayiga journaliste Jedu k'a dɔn a ye biɲɛ turu Emmanuel Macron na sabula kuma min bɔra da anw yɛrɛ ma kuma in jate kuma ɲɛnama ye nka tubabu a kelen bɛ k'u tɔɔrɔ cogo min na bi journaliste Jedu sabula Choguel ye kuma min fɔ tubabu y'an janfa in dun tɛ dɔwɛrɛ ye waati kɛra o y'a jira k'a fɔ k'u bɛ n'u ka minɛnw jɛ ka bɔ yan Choguel ko n'a ma ɲɔ kɔ i ni maa min bɛ ayiwa sankolo la a bɛ avion kɔnɔ avion panne e k'a fɔ i b'i tun k'o kelen don avion kɔnɔ Choguel kuma min fɔ dɛ nin den ka jugu tubabu ma wa an y'a fɔ bi an y'a fɔ sini an y'a fɔ tu n'as pas peur et tu seras français et de quoi wa Emmanuel Macron wa an y'a fɔ bien Choguel kelen tɛ dɛ Mali bɛɛ de y'a fɔ an bɛɛ de y'a fɔ n'i b'an fa t'an fa Faransi janfanci bi a janfanci sini an y'a fɔ dɔ kɛra sa an tɛ sa ni maa fa fɛn mɛnna maa bara kɔrɔ i jaabi gɛlɛya la hakili bɛ taali la visa ko la n'a y'a diya a y'a to yen n'a y'u ja u ka to visa di daba ma u janfanci bi u janfanci sini wa anw y'a sɛbɛn kɔrɔ wa ne mago tɛ visa la koyi Choguel kelen tɛ dɛ ne bɛ taa Bɛlɛdugu ne mago tɛ visa la Choguel kelen tɛ dɛ Maliden bɛɛ ka kuma in o kuma n'u bɛ min fɔ a ma u k'o fɔ Yɔnti Jedu sɛbɛnnikɛla ko min ye tubabu faama ye Emmanuel Macron ko j'ai été choqué ces propos sont inacceptables alors qu'hier était rendu l'hommage national u ka sɔrɔtigɛ dɔ tora ayiwa ya janjo la Maxime Blasco ko olu bara k'o su kasi kɛ kuma min Choguel bɛ taa nin kuma in fɔ Yɔnti Jedu k'a dɔn olu ka maa kelen sara i k'a dɔn ayiwa anw ka maa dama min tora nin ko in na yalima dab'o la wa o waati kelen anw m'an ka gendarme maa 4 an y'o su dɔn organisera in na Sebabugu o ma kɛ wa aw ka maa kelen sara anw ka maa dama min sara o bɛ se ka compter wa kɛlɛ daminɛ ni sisan cɛ Faransi maa min tora maa 52 anw da joli a bɛ se ka compter yan a man ca maa 1000 yan Emmanuel Macron Faransi la civil la a bɛ maa 1000 bɔ Emmanuel Macron wa an y'a fɔ an y'a fɔ a y'an abandonné k'an to en plein vol vive Assimi Goïta
vive Sadio Camara, vive Choguel Kokala Maïga. Aha, maintenant dafara ni kuma Choguel to fa akundi janyi a jarani maintenant bravo. Vive Malik Diaw, l'enfant de Ségou. Vive Colonel Ismaël Ouagé. Eta yin ko wore ni dana ni Asim ni Choguel foka ba watara nu foka faraka e be ko nyini Joti Sedou Sénégal ko akoni ngo inda manda ikaro to fama diminedo kabini somingo ni ngera ka fa amba fa kabulo yele mafa wore fe ninga mono boka mono kurabo to abu kamana gwana ministre la jongodo ni ministre mapuma president ere laba na puma sa ka jira nyema na ni nguma nyolu se bokoro toro olu deguna ikado andundi ya fa deli de Joti Sedou dole be fara koka ni nguye se banye ya bati deli joli ma Mali ambassadeur ni nywana po France tumani Jime Diallo ibe kama bla kwa ka yafa deli ibe ka clé de o ibe ka e kabusa e cheblen na même avion takata France a duguseje kata yafa deli okay atna kinyala de nanye yafa nyini ikanu zumangula ibolodo nani asimi Mali on jama si on de kelemeka Mali on nyedo makorona merci note autara ko position clarifier poya position de main Macron m'a fait il faut que les chefs d'État africains aient tout position clarifiée. Amata Jonas qui est nous pour la France, la position du Mali, elle est claire. Très claire. Nous, on est libre, indépendant. On choisit qui on veut pour nous aider. Barabana. Ibololo. D'abord, on a une tête d'eau. Il faut faire minye wuli kajo ani kesiriye. Osake. Indépendant ni nyuka sebanye. Faire minye la rédaction ye. Uko fe minye Asimi Goita Sadio Camara ani Choguel Kokala Maïga no lubega Malika independance ko nyini wuli kajo ani kele bunakuga ma min venembe na beka independance di Malima kurango bunakuga oye Seydou Lamine Traoré fe minye ministre de l'énergie des mines sebeni kala ko nzebe benga foroko mani jiru mado wa bado Seydou Lamine Traoré do akumburanje temene ina groupe électrogène la hauta bele ba onani anano Mali kono haki o tune kofe amada oma benga mununga nga ke société privée munumbe no lu banga jamana kono no lu pene bise ka kuradi jamana doma jamana fa bela jele ka kura soro no yala Lamine Seydou abo barala Orange Mali aye wuli ka joke fe minye oluye u ka centrale solaire u bino de sigi kati anve centrale solaire minabi sigi 40 mégawatts sur une superficie de 40 hectares. Na ma turon. O mana ni na ya brancho la o ba jinde. On s'en fout. Pour habiter basabu kaminga. Nindedo. Vive Lamine Seydou. Traoré. Ala. Nanga chike bugu dawla. Ala nga togo kono. Ami kurado e. Kura kera fuye sa o. Kura kera fuye. Nam. Sabani gala ko akoni ya takalaje ukomi ma plan stratégique 2025 fami Orange Mali unano tekenobla telia la yoro mi na bubulo hectare binani o diruma opma fami panoi hectare binanu bina bela jele de ke panoi ka yeraka o yekrede sabani gala ko akoni ya takalaje hectare binani bela jele de kunana bina ke panoi ninga chene fami kurambondo mbaye o bina sigi kuramvili bo bina teme katife ninga yaraka kati jeji ka nudo bamako dugu munu venembe no lube kati masurunala ni kurango bula kurabi tashini bela jele la 30 megawatt o de bina marai nga 48 megawatt o de bina charu kleve ka di bela jele ma ka damene sokomada 6h fo kana bla fo ka klebi o bi charu fa bela jele se atomi mi bara shuve o bi dashidu kono abo ni ministre ngoni Lamine koni ala de ataka nam sabani gala ko ako Lamine Seydou akap mamanja akewale de biye akoni ataka laje Lamine ko ako Mali be siraminga ame 2021 de la nandora ta sanani bi dafa wati mina Mali koni magotike foi la kurango la tuguni abela jele dafa le bi sora amba to feri sabani gala ko kene ka niso kungadi Orange yere noye anyamawe mamunu be noye Orange directeur général et chef de projet o to de Bertol Touba o ya dira ka foni bara mimbike ni mina ke sababu ye folo de Orange fe kan nyuana na folo ta ninga do farafina kurango sera fe Orange ka bo telephone ko la ka do kurango sera fe o debi damene Malila wa bike mami nga dana ya kono mani ministre do Lamine Seydou Traoré sabani kala ko utanga mana gawo Orange ka tutige Lamine Seydou bala kabini katel j'étais là
sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolo min bɛna don a la a miliyari da gosi ka ca fɛn min ye faransi ye ka diɲɛ fɛn min ye orange ye ka diɲɛ ka wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye ni nafoloba in ye k'o don kuran na an ka jamana kɔrɔ o sababu tɛ dɔwɛrɛ Lamini Seydou don sabula u dalen b'a la n'a ye fɛn o fɛn fɔ a b'o timɛ n'a ye layidu o layidu ta a b'o kɛ cɛ min don a cɛsirilen don ŋaniya b'a la a diinɛ b'a la fɛn min ye Mali kuranko ye a fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min a kɛrɛfɛ fɛn min ye énergie directeur général ye Umaru Baru Jara ale fana y'a jira k'a fɔ nin baara min n'a bɛna kɛ a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye Mali a nafoloko minnu bɛ don kuranko sira fɛ k'a bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la kuran min ni Orange Mali énergie n'u bɛna di Mali ma kuran in wari ka ca Mali denw ka sanda ma wari tɔ min n'o bɛna yɛlɛ a kan Mali yɛrɛ de b'o sara jamanadenw bilasira an sɔnna ni méga unité ye 160 ye dɔrɔmɛ 16 disons ni unité ye dɔrɔmɛ 30 ou bien dɔrɔmɛ 32 malidenw bi dɔrɔmɛ 18 wala 20 sara a tɔ o de min b'an ka facture kan o t'o de ye an b'o normal de sara a tɔ wari min unité kelen o kelen tɔ min bi yɛlɛ a kan énergie yɛrɛ b'o sara an nɔ la a fɔ Asimu tɛ b'o sara kuran ti gɛlɛya bilen b'a fɛ kuran de ka jigin jango yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu viselen don fɛn min ye Bamako daminɛw ye ka se Kati dugu kɔnɔna ani Kati burusu kɔnɔna yɔrɔ caman bɛ yen ka taa Kolokani yanfan in fɛ kuran bɛ dɛsɛ a bɛɛ lajɛlen la sabula Bamako yɛrɛ bɛ développer ka taa yen fɛ sisan de ala ka barika d'u la wala kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Yoreto Basabugu sera la capitale deuxième capitale du Mali capitale économique Basabugu kuran tatɔ tɛ nin y'anw fɛ yan kuran ta ye dalu ye malheureusement la terre est très pauvre à Basabugu jodi de ne bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui maa tanu do bɛɛ lajɛlen kana bila k'i sa don o kɔnɔ jɔnni sedu k'a dɔn farafinna babolo in kan min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye ani jateminɛ cakɛda min n'a bɛ Kigali jɔnni sedu k'a dɔn o cakɛda de kelen bɛ ka wulikajɔ boloda muso o muso n'a bi farafinna k'i bi baara la walima i bi ca wɛrɛ la jɔnni sedu u ye ɲininkali kɛ i ka jamana kɔnɔ ani jamana wɛrɛ la bɛn kɛra kan farafin muso bɛɛ min ye madamu Kumare Mariam Simaga an k'a ma ko Gaku jɔnni sodi k'a dɔn Bahamadu denmuso ale de taara ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye kuma in kun fɔra nka k'a sɛbɛntiya jɔnni sodi k'a wele fo Kigali ka taa bandiri ta k'a da disi la ni ka bonya ta k'a d'a ma jɔnni sodi k'i k'a dɔn k'a kɛra sɛbɛnnikɛla ko min ye Gaku ye jɔnni sodi k'a dɔn abamuso ba kelen b'a fɔ Nze o sen tɛ jɔnni sodi k'a dɔn nin bɛna k'a siɲɛ 16 ye prix africain pour le développement PADEV jɔnni sodi k'a dɔn a bɛ se kalo tile 27 Kigalikaw fɛ Rwanda jɔnni sodi k'a dɔn Kigali faama bɛɛ tun bɛ yen farafinna faama bɛɛ tun bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen de welela a ka k'u ɲɛna a ka kɛ misali ye sini a bɛ sinikɛnɛ mɔgɔw ma Marriott Hotel jɔnni sodi k'a dɔn a bɛ ɲɔgɔnkunbɛ in kɛra ye sɛbɛnnikɛla ko maa min n'u dafara Rwanda jamana kan jɔnni sodi k'a dɔn politiki ma min ye sɔrɔ busobaw ye jɔnni sodi k'a dɔn maa minnu bɛ wuli ka jɔ la dɛmɛ ani hinɛ u ni bɛɛ lajɛlen ka maa kun bɛ kɛnɛ kan maa minnu ni donbolo ka kan jɔnni sodi k'a dɔn to a fɔra sɛbɛnnikɛla fo a ko i k'a dɔn farafinna bɛɛ muso ŋana min bɛ yen muso min n'a bi cɛsiri la k'a ka jamana dɛmɛ ka jamana wɛrɛ dɛmɛ muso min bi cɛsiri la jɔnni sodi k'a dɔn baara ani kɛnyɛrɛ ye kutumu kɔnɔ i k'a dɔn bɛn kɛra ka farafinna muso bɛɛ u ko Bahamadu Simaga denmuso muso cɛɲumanba in de don wa nin kɔni min filɛ Wade a ka ɲi b'a fɔ ko métisi wa ne dɔgɔnin don wa o tɛmɛnen kɔfɛ a cɛ e cousine tɛ wa ayi c'est ma petite sœur a cɛ ye n kɔrɔkɛ de ye a furula fa de b'e la o a cɛ tɛ tulonkɛ dɛ place kelen bɛ ne fɛ yen jɔnni jeliw sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye madame Kumare Mariam Simaga n'an k'a ma ko Gaku jɔnni sodi k'a dɔn prix africain mérite excellence jɔnni sodi k'a dɔn a sara ka da ale de ma a ko nin ye muso ye min ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ barika ka bon anw ye nin dɔn kabini an jinin ni Segu danganda la faama den don a wolola nafolo la nka dumuni kɛ jɔnni sodi a bɛ ba ka tasɔrɔ ta ka t'o ko danga kɔnɔ ka yɛlɛ n yɛrɛ kana lisɔn ta ɛ y'a dɔn kɔni nin di bala anw na o ni tɔw ti kɛ kelen ye
waati min tɔw bɛ Alexis G la ani BG la o b'a sɔrɔ nin bɛ leçon da o b'a sɔrɔ ale bɛ leçon da la kelenw tɛ Jean Didou sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi nin kɛra nisɔndiyaba ye an ka jamana ɲɛmaaw bolo sabula maliden mana tanu maliden mana ta ka yanga Jean Didou k'a dɔn nin ye malidenw bɛɛ lajɛlen ka kunnawolo ye sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'u ye banderi in d'a ma i k'a dɔn Gakou yɛrɛ jɛlen a nisɔndiyara a m'i kala ɲɛji la a ko min ye bonya ani karama ye a b'o ta k'o di furukɛ ma furukɛ min n'o y'a dɛmɛ ka kangaru da ye k'a ladi a ka cɛsiri ni wulikajɔ la Jean Didou k'a dɔn Gakou y'a jira min ye nin bonya in ye a baarakɛɲɔgɔnw a yɛrɛ ka kɔlɛ jamanadenw nin din bɛɛ lajɛlen de ma a wa bɛɛ lajɛlen ni nin ka kan o tuma a bɛ dugawu don ɲini nin kɔni ye sababu de ye min kan ka dɔ fara ale ka cɛsiri ni wulikajɔ kan min ye foroba baara ye Jean Didou k'a dɔn o dama tɛ bilen min ye wulikajɔ wɛrɛ ani cɛsiri jamana bɛ se k'a nafa sɔrɔ cogo min Gakou ko a na dɔ fara a kan sɛbɛnnikɛla ko awɔ n'i ye transport ta k'a lajɛ taa ka segin min ye awɔ Gakou ye a ye ko daminɛw na sabula baara in daminɛ n'a fɛ i k'a dɔn fa ka cakɛda de kɔnɔ groupe Simaga n'o y'u ka denbaya yɛrɛ ka cakɛda bolo ye Jean Didou kabini kunun ko ka n'a bila bi la o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn a nana société wɛrɛ sigi sen kan o ko min ma Somadrine Sarl Jean Didou ka wulikajɔ ni cɛsiri o dɔnna mobilier matériel de bureau Jean Didou k'a dɔn ka taa se Dagabana groupe exogènes ma so jɔ sira dilan min ye Gakou a kelen bɛ nin bɛɛ lajɛlen la a bɛ nin bɛɛ la e ɲɛ tɛ ɔrɔbuba in n'a kan na ja manamanamaa tɛ ni baara daminɛna n'a ye jini pantalon don Jean Didou i b'a ni ouvrier ɲini i t'a dɔn min ye min ye ja manamanamaa tɛ koyi je te dis c'est une femme battante c'est ma petite sœur je m'en fous oui de quoi que ce soit ta petite sœur je parle de ses qualités ça elle en a voilà ni mun ye sɛbɛn ye o de jamana mago b'o de la an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ balimaya namaya kanu fu o pôle nord la Allah i to sa ala daga ni ka ɲure sa an somaw ka se ka tanu ka fɔ an somaw ka tanu soma min ni ne b'a dɔn ko Sekou ka do ça c'est le général là quel général 5 étoiles qui Tolérance zéro c'est ton petit frère. C'est mon petit frère. Ayo ka fanga ya. Bina mumba onye se uka kola. Bina mumba onye dogonu nga kola. Achama de. Anye dogoni ye fanga na ya. Attention Attention. Diaw. Sekou. Danganda. Malik Diaw mo dedu. Sekou oui. On dedu. Mais n'oublie pas. Akadungu di do. Allah. N'oublie pas. Amadou ya ça Sekou. Johnny. Amadou ya. C'est mon petit frère. Oui. Mon directeur général des douanes. Nga war kesu tigi Didou jamana kɛra Sekou biye juma ye mbala cogo bɛ di donc mana ne bɛ n tɛgɛ don o bi k'i kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Musa Sayo Kamara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Musa Sayo ko fɛn min ye kangarida ye o ka fisa wuli ka bɔ nɔgɔ k'a ye fɛn min ye an ka assemblée nɔnabila ye CNT membre u ye sariya ta sariya min n'a tara o de bi tali kɛ Mali dugukolo ko ɲaaminen bɛ kuma cayalen bɛ dugukolo kelen tigi 4 tigi 3 dugukolo diyɔrɔ 3 diyɔrɔ 4 fɛn min ye sariya kura ye colonel Assimi Goïta ko o ka dabila maa kelen bɛ ka dugukolo di Mali la awɔ o y'a ɲɛnen ye maa kelen bɛ ale de bi dugukolo signé Mali la n'o ma signé dugukolo tɛ très bien sɛbɛnnikɛla ko hali sariya de taara u ko min ma loi domaniale et foncière sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye assemblée nɔnabila ye CNT u y'a voté maa 96 olu sɔnna maa 4 k'u ma jɛn n'a ye maa 2 ko a bɛɛ ka kan olu la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jama ye o diɲɛna n'a ye jama fanba jɛnna n'a ye o tuma loi votera sɛbɛnnikɛla ko nin sariya kura min dara a ko fɛn min ye conseil des ministres ye olu yɛrɛ de y'a jɛnna n'a ye mars kalo san 2020 article 162 o de b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a kuma ka bon a fɛsɛfɛsɛlen don sariya bɛɛ lajɛlen fɔlen b'a kɔnɔ nka min jɛlen bɛ i kulo ma jɔ o de ye k'a fɔ fɛn min ye concession rurale o bɛ maa minnu bolo o dabilara concession rurale tɛ yen bilen maa o maa bɛ yen ni dugukolo b'i bolo a kɛra sugu o sugu ye a bɛɛ kɛra titre foncier ye permis d'occuper tɛ yen bilen ayi bɛɛ titre bi di bɛɛ de ma non attends ça c'est tellement important saga kan k'a faamu concession rurale o banna dugudenw ni fɛn ninnu o banna payi a bɛɛ bɛ kɛ titre foncier ye du tɛrɛ permis bɛ n bolo lettre bɛ n bolo o fana banna titre foncier sécurité donc sécurité da très bien et après sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye titre foncier o bi di bɛɛ ma o dɔrɔn tɛ n'i bɛ t'i ka dugukolo papier bɔ yɔrɔ kelen bɛ guichet unique i bɛ taa papier bɔ ye olu de dɔrɔn bɛ se ka terrain papier d'i ma maire t'a di préfet t'a di gouverneur t'a di
sous-préfet t'a dit, guichet unique de b'a dit, wa olu de b'a numéro à matriculer. Ça c'est très bien. Donc on sait il y a combien de parcelles au Mali, d'où Jolibe Mali là. Ni ko numéro tant abi don ga fo ye daba tungara ka sodi ma wara tise ka fo ke no numéro mais ni numéro ko kala ni numéro mi jaybo norala ni mi ye maire jawbo norala ni mi ye sous-préfet jawbo norala titre foncier mi mani jaybo kala o bana commune 1 titre ou to au communauté titre là wala bito noro katila. Ça c'est très bien. Merci. Nam sabani gala ko akoni ya ta ga laje luwa nana no yele mali o ye ka fo fene titiri na bi bo ma jama me obi titiri bo ngana muna o dablara ni ka papier ni alado guichet inigila ministre de ba signé ni sani ministre ka signé abi publier journal de la be ka bo akala maka fo e ka titiri bi bo ni yoro ina o ye publication ye n'o kɛra ni titiri bɔra fɛnɛ a bi publier k'a fɔ titiri dira dabama ni yɔrɔ in na o fɛnɛ bi publier sɛbɛnnikɛla k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ dɔw min se k'a contester personne fo n'i kɛra yɛrɛfasu ye nka min kɛra gɛlɛya ye n'o kuma fɔra n'o fɛnɛ yɛlɛmana o de ye k'a fɔ titiri bɔli wari ka ca kojugu titiri prix jiginna k'a kɛ permis prix ye awɔ ye de a bɛ daminɛ don jumɛn de loi votera f'a ka promulguer promulguer ye président k'a signé ni président y'a signé bi bɛɛ sini sɔgɔma a bɛ daminɛ Assimi Masuma ale Masuma il n'est pas du tout là a kɛra kunungo est-ce que bi a tɛna signé wa merci il n'a pas de temps nam sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɛra maire préfet sous-préfet commandant yan fɛ dugutigi di yan fɛ dugutigi denkɛ ye yɔrɔ diya ya u y'a kɛ tan u y'a minɛna u y'a donda o bɛɛ sen bɔra la dugutigi bi demande de kɛ sa k'a ci ministre ma eyo pay karisa ni karisa mago bɛ terrain na dugutigi maire b'o demande de kɛ k'o signer k'o ci ministre ma ministre b'a di domaine ma domaine bɛ taa n'a ye guichet unique la olu bi numéro bɛna lajɛ u bi numéro bɔ yɔrɔ la k'a segin ministre ma ministre b'a papier signer ka na di maire ma maire b'a d'a tigi ma pay maire ti papier signer bilen dɛ o banna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin ko in kɔni digira maire la fo ka taa fɔ a to ten sabula préfet sous-préfet ani maire u ka sɔrɔ ba de bɛ dugukolo ko in na nka n'a fɔra k'olu ti papier signer bilen maire ka dunda datugura très bien caman bi maire ya bila sisan hali nin de y'a ɲuman ye koyi sɛbɛnnikɛla ko loi in kɔni votera a kɛra ko ɲumanba ye maa caman y'a jira k'a fɔ a bɛna ni yɛlɛmaba ye a tɔ tora sa jamanakuntigi ka décret d'application décret ani loi k'a promulguer ani décret d'application k'o signer min b'a jira k'a fɔ karisa ni karisa aw bɛ nin baara kɛ n'o kɛra kaban fɛn min ye baara waleyali bi daminɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ ne fana kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sodi bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le matinal sɔgɔmada joona Jean Sodi k'a dɔn n'i ye foroba baara kɛ baara mana ɲɛ i bolo n'i bɛ taa retraité la Jean Sodi k'a dɔn i ni foli ka kan o ɲɛ kan ka fɔ est-ce que Hamadou Wologem n'a fɔra ka ban Jean Sodi k'a dɔn BMSSA i k'a dɔn a dɔnna Jean Sodi ni i taara Babaliba fɛ yen don min Babaliba bɛ BMS la n'a k'i ma ko taa Hamadou Wologem fɛ yen i k'a dɔn i bɛ yɛlɛ Jean Sodi k'a dɔn Banque Malienne de la Solidarité kabini n'a tu bɛ tigɛ kuma min ka Babaliba to ayiwa i k'a dɔn a tan ne fila fili la kabini Badawolo la banki k'a wuli ka jɔ boloda fo k'a kɛ bankiba ye bi min ɲɔgɔnna yɛrɛ ka dɔgɔ jamana kɔnɔ a ko Babaliba to a ma fɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ Wologem tɔgɔ fɔ ka sababu kɛ mun ye Jean Sodi k'a dɔn Wologem kabini san 2002 ale de bɛ soli ka na banki kɔnɔ kabini yɔrɔ fɔlɔlaw mana a ye nin papier nin da a ye nin yɔrɔ in jɔsi Jean Sodi k'a dɔn ani yɛlɛmaga ni majigi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bi ale de kan ka taa i k'a dɔn retraite la a ko i k'a dɔn directeur des ressources humaines des moyens généraux i k'a dɔn a y'o baara de kɛ kabini Babaliba tile sɛbɛnnikɛla ko minɛn ma jɛngɛ minɛn ma kɛlɛ k'a bolo Jean Sodi hali ni fɛn min bɛɛ ni gɛlɛya bɛna don o la walima o kan ka tile joona i k'a dɔn a bɛ fɔ a ye taa fɔ Amadou Wologem ye sɛbɛnnikɛla ko Dankɔrɔba ye baara kɛ k'a ta i k'a dɔn kabini sifin fo ka na si jɛsa min ye lafiya bɔda ye Jean Sodi k'a dɔn a bɛna t'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko BMS a yɛlɛlen ka yɛlɛ i k'a dɔn ka na sanga sɔrɔ bi i k'a dɔn directeur min bɛ yen o kun kelen bɛ k'a ta Jean Sodi k'a dɔn awa k'a kɛ conseiller spécial ye Jean Sodi k'a dɔn a tun bɛ directeur général kɛrɛfɛ min bɛ se ka to wulikajɔ ni hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn kan hali o baara fana kɔnɔ a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ o dɔnna o de la banki yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ an bɛ don min na ko bi u bɛna bonyaba de kɛ ka ɲɛsin Amadou Wologem ma sabula a bɛ taa retraite la sɛbɛnnikɛla ko maa o maa n'o ni banki kun bɛ baara kɛ
i kɛra kunnafoni dila ye o i kɛra maa wɛrɛ o Jean Sodi k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra fala ye bisa sabula min ye wolokɛ min ye ale kɔni i k'a dɔn a bɛna taa retraite la banque kelen bɛ ka bonyaba ta k'a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'u lajɛ dɔw b'a wele ko wɔlɔ dɔw ko wolokɛ Jean Sodi k'a dɔn ayiwa min ye hadamadenya ɲɛni banque kɔnɔ hali n'a sɔrɔla i taara i dimina ni ko ma ɲɔgɔn sɔrɔ n'i y'a fɔ ale kaba a ɲɛ bɛ sɔrɔ n'i y'a fɔ wɔlɔ ye a bɛ dilan. Tu le connais? Ne a tort de main. Ah bon? Je l'ai jamais vu. J'ai toujours travaillé. Il est parti à la retraite là. Wallahi. Eh Allah! Et pourquoi je le découvre maintenant? Eh bien parce que c'est ton heure. Au Wati de Sera. Il y a un java. Allah. Ne t'es pas ni Wologne la nuana mena. Ka flagge toi tan flafli là. Ton bras droit. C'est Wologam. Ni pas mal baoula droit. Wologam. Je vais t'envoyer ça maintenant. Allah. Ni babali bako ta wologam fe ini yela bi chas nyagasi na ma ñenebo wologam il est capable de tout hanna pour ko war ka saraye joni c'est du cadre ni baradi matira wologam fait tout pour que tu sois satisfait la question bloquée pour que gana je le connais personnellement merci Wolo merci pour tout pour service rendu merci à la nation merci pour avoir sauvé Daba de la crise financière pendant qu'il faisait ses déboires à Bamako. Mais quoi? Ses déboires. Oui, au courant. Ouati mi Bamako ka galaima. Voilà. Nga. Le plus grand des plus grands. C'est Babaliba. Très sage et compréhensif. Il m'a nama tugo quand il te regarde abi famu asingi famu ni nana ko patoro ko ndeme do kuno me fulla aba fa dugo na bedi ako abisna ka famu te ne kun nga ta magan ne tara bawal ba fe ngom tan zara la go mina ta magan kaka doge ne ni misara afwalla bawal bay ne laje kene ay mi wone bodo ni ako mais Daba toi aussi tu vas la mec mais qui va être brûlé demain alors Tabatungora ajo Tambaoura Kenyabakaw fe an ka baara kɛ ɲɔgɔn n'o ye Mamadu B Kanté technicien animateur u sɔgɔlen b'an na nin waati in na Kenyabana Lamini a n'a ka ɲɛmaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Murujan Mbala bɛdi Murujan Aliou Badara Traoré san b'a sɔrɔ radio ɲamana u sualen b'an na Murujan n'a Lamini fo Mauritanie frontière la an ka foli b'u ye Dampan Jariso sisan b'a sɔrɔ u sualen don an na Jɔli Sudi k'a dɔn foli ani tani bi jumɛn sa Damba ko in to yan sɛbɛn kala n tɛ mun kɛra n kɔrɔmuso bɛ Asa Tunkara n ka foli ani tani bɛɛ Jɔli Sudi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon Jɔli Sudi k'a dɔn tile filɛ in na fɛn dɔ bɛ yolo yaala la i k'a dɔn réseaux sociaux kan maanifin kamana gwana fo k'a fɔ k'a to ten cɛ fila minɛnen bɛ ni k'u sɛbɛn kɔrɔsiri k'u ti Jɔli Sudi k'a dɔn nin kɛ bɛ tile da ye sɛbɛnnikɛla ko ite ni man debla umuti ko jongdo wa ayiwa a ko kɔni i k'a dɔn ko kɔni ɲɛ kuma minnu bara ka fɔ a la Jɔli Sudi k'a dɔn a kɔni bara ka kɛ Kayi mara de la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Bafulabe mara la a bɛ n'a fɔ jɛ in kɔni dara ye min ye Kayi mara ye min ye mɔɔw ye bere jele tama Jɔli Sudi k'a dɔn fɛn sugu bɛɛ bɛ hadamaden bolo u kɛlen bara ka firi nin kamalennin fila kan Jɔli Sudi k'a dɔn jɛ in yɛrɛ lajɛli f'i kuma si bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa mun ye nin kɛ ɲininkali de bɛ kɛ yalima ayiwa u ka jɔnya ko kuma min n'o bɛ fɔ Kayi mara la yalima o kɛwale don wa dɔw kɔni y'a sɛbɛntiya yɛrɛ de ye k'a fɔ o de don sabula kuma minnu bɛ fɔ dɔw ko ayiwa o bɛ kuma kasɔngɔka la walima maninka kanfinba in de la Jɔli Sudi k'a dɔn i tɛ kuma nka ja ninnu kɔni bɛ hadamaden dabali ban kamalen denmisɛnnin fitininw don san 15 san 25 Jɔli Sudi k'a dɔn ja in kɔni ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen lamini bɛɛ lajɛlen kɔni ye ja in ye o yan'a ɲɛ ka dɔn yanni a bɛ faamuya Jɔli Sudi k'a dɔn Kayi mara la gɛlɛyaba dɔ bɛ yen jɔnko kuma ani hɔrɔnya kuma Jɔli Sudi k'a dɔn a ko in gɛlɛyara kosɛbɛ maa minnu bɛ sigi la san 100 san 50 Jɔli Sudi n'a fɔra olu ka taa bila ɲɔgɔn na dugu kelen kɔnɔ jɔnko kuma walima hɔrɔnyako kuma a bɛ hadamaden kamana gan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jɔli Sudi k'a dɔn ko mana se nin dangan in ma a ko kɔni ban kuma sera sabula jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen bi olu tɛ tulonkɛ Jɔli Sudi olu bɛna dabali kura ni fɛɛrɛ kura de tigɛ min bɛ se ka to nin ko in ɲɛ bi dɔn cogo min maa o maa n'i yera nin ko in na walima e de y'a kɛbaa ye Jɔli Sudi kuma minnu bɛ fɔ ni tiɲɛ don i si kaso dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ a ko in kɛra usubi janja
Musubi janga a kɛra Joël Sodi k'a dɔn ayiwa min kɔni ye adamadenw ye mɔɔw nana bila ɲɔgɔn na de maliden yɛrɛ dama fa kelen ba kelen dugu kelen Joël Sodi k'a dɔn wolo ɲɔgɔn ka mɔ ɲɔgɔn kan jɔnya ko kuma walima n'a ɲɔgɔnna Joël Sodi ka mɔɔw minɛ denmisɛnnin fila k'u minɛ k'u siri kɔlɛ k'u sɛbɛ kɔrɔ ten Joël Sodi k'a dɔn ni belekuru ni jelew ye i bi dɔ yɛrɛ u bi bese jig'a kan a ko i k'a dɔn ni hadamaden hinɛ banna a bɛ n'a fɔ u y'u siri de ka taa n'u ye fo kungokolo kɔnɔ ka taa nin kɛwale k'u la maa o maa ko nin b'a la k'a fɔ e de ye bugɔli kɛ walima i bɛ nin kɛnɛ kan i bɛ nin ko in kalama Joël Sodi nin bɛɛ lajɛlen kan ka minɛ ka datugu si kaso la sɛbɛnnikɛla ko min ye jo sariyatigilamaw ye droit de l'homme olu ye wulikajɔ kɛ sabula olu ye mankan wuli nin ko in na a bɛ waati jan bɔ Joël Sodi k'a dɔn awɔ communiqué dɔ kɛra communiqué min bɔra plateforme contre violation des droits de l'homme u k'a ma ko PVDH Joël Sodi olu fana ye communiqué kɛ ɔ min kɔni ye awɔ wulikajɔ ye ani jateminɛ Joël Sodi o de bi kɛ ni jɔnyako kuma in de don Joël Sodi k'a dɔn Kayi mara la nin kɛbaaw u man ka to yen abada le ye Joël Sodi u mana don sanna walima u mana don dugu la u kan ka ɲini mɛnɛmɛnɛ wala ninnu bi ɲini u ye nin kɛwale jugu min kɛ hadamadenya manibi Mali hinɛ kan ka kɛ ko minnu y'a kɛ k'olu fana tigɛ ni bese non adamaden hinɛ banna mais maa bɛ se k'i manifi ɲɔgɔn minɛ i b'a fɔ baga bese b'i bolo i b'a kɛ k'a tigɛ berekuru k'a kunkolo la ko low non nin tɛ ka taa filmer joli ni seri cogo ma a bɛ seri ten maa min bɛ se ka t'i yɛrɛ jɔn yɛrɛ bɛ se k'i jɔ ka nin filmer de ko ye jɔn ye mais est-ce que non ni Joël Sodi n'a sɔrɔla nin ko in ye a kɛra nin non a b'a ye man di a ye n'i y'a lajɛ kuma se de bɛ kɛ hadamaden bɛ se ka nin kɛ non ne yɛrɛ ɲɛna ko rebelles de don rebelles o tɛ ayi rebelles sigiɲɔgɔnmaw dama don nin kun ye sɛbɛn ye ya Allah an ye min jɔ ka bɔ nouvelle fo Joël Sodi nin ko ni ne y'a lajɛ ni hakili jiginna fo n kuma se kɛ i bolo don dama dun kana ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ fɔ nin sɛbɛn ye an ko min ma dabaliba Musa Jara Musa nin y'a ka sɛbɛn ye Musa ko a kanina tɛ dabila diɲɛ nege tɛna kɔ jogo jugu ani kɛwale jugu kɛba n'i k'i jogo ma i sigi k'an kɔnɔ yan n'i mana a bɛ t'i yɔrɔ ɲini nin dɔgɔtɔrɔkɛ in dɔgɔtɔrɔkɛ kakala a bolo minɛna n bala kɔnɔ caw dɔgɔtɔrɔ ni kakalaya subhanallahi a ko an ka taa Sikɔrɔni mun bɛ yen Sikɔrɔni nin dɔgɔtɔrɔkɛ yi ko a to a tɛ to gundo la koyi a to a de docteur Amadu Yatara Amadu Mahamani Yatara a bangena février kalo tile 26 san 1986 Bamako yan sɛbɛnnikɛla ko a yera fɛn minnu na o de ye maaninfinya ani dɔgɔtɔrɔya hakɛ yɛrɛ k'a lagosi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin dɔgɔtɔrɔkɛ in ye maa caman kɔni bɛ minnu bɛna a ka jɔ la a ka kɛwale jugu a n'a ka kakalaya a n'a bi musow ka minnu n'olu taara ka taa furakɛli la waati mɔbɔ mɔna musokɔrɔba nana bawala nana denmisɛnnin nana a b'a ɲɛsin bɛɛ ma nabɔ e kuma a man kɛnɛ de nin da ka jugu man kɛnɛ ni mun cogo jugu ye dɔgɔtɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔ kakala Amadu Mahamani Yatara a ko fɛn min ye nin ko in ye muso dɔ kɔni banabaatɔ ale nana san 17 a furulen don a cɛ kɔni o bi tunga fɛ sɛbɛnnikɛla ko muso in kɔni nana angine de y'a minɛ kumakan yɛrɛ o tununen bɛ muso in yɔrɔnin bɛɛ a taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la maaw y'a fɔ a ye k'a fɔ nin dɔgɔtɔrɔ in ale bi a kiliniki bɛ yan fɛ a taali a n'a donni dɔgɔtɔrɔso la a taara dɔgɔtɔrɔkɛ in sɔrɔ a ye consultation wari saralen dɔgɔtɔrɔ ye furakisɛ dɔw d'a ma k'a k'olu ta a n'olu ta ka na so bana ma nɔgɔya a ye dɔgɔtɔrɔ wele o dugusɛjɛ ne ka bana ma nɔgɔya dɔgɔtɔrɔ ko tuma i bɛna an bɛ ko in ɲɛɲini a nalen dɔgɔtɔrɔ ko pikiri bi yan an bɛ pikiri 2 k'i la pikiri 2 an b'o k'i la dɔgɔtɔrɔ a nana ka na muso yɛrɛ kɔni ka pikiri kɛli daminɛ pikiri min bɛ kɛ bolo la wala pikiri min bɛ kɛ cɛkisɛ la a tɛna ka muso ka tafe kɔrɔta ten Allah kakala tɛ wa kakala kɔrimugu b'a bolo a bɛ ka kɔrimugu jɔsi woro la muso woro ninnu na ani sigilanw na muso bɛ bɔ min kalama ja a yɛrɛ a ka kamarakɛ in o b'a bolo a bɛ k'o jɔsi alibɔli sumalen d'a mɛ muso la nka fɛn dɔ fana kalamani dalen b'a la muso y'i kɛrɛ filɛ ja a dangadenya bɔlen o minɛlen b'a bolo. a b'i dafa deni b'i dafa a la
muso ko nin ye mun ye muso b'i ɲɛ yɛlɛma waati min o y'a sɔrɔ ja a ye kurusi bɛɛ de cu o tuma a nani muso nana ɲɔgɔn dani daminɛ girigara giri a ka dɔgɔtɔrɔso min na sɔrɔmu juru ni butelu ni pikiri biɲɛ u y'a bɛɛ don ka biro bɛɛ don ɲɔgɔn na e de mun ma sugu muso bɛ ka lite muso ka finiw lɔminɛlen b'a bolo dɔgɔtɔrɔ kakala kuma nana caya dɔ nana da kɔngɔ da kɔngɔnin sa a y'a dɔn k'a fɔ ko in gannen bɛ kɛnɛmamaw b'a fɛ ka sɔmi muso kɔni a ye muso ka finiw d'a ma muso y'a ka finiw bɛɛ don parata muso n'a ka furamana bɔra muso ni maa minnu kun dalen b'a kan n'o y'a tɛnɛmusow ye ani a nimɔgɔmuso dɔ kun dalen b'a kan olu y'a ɲininka ko mun de kɛra muso y'i kɛ kasi kan dɔgɔtɔrɔ bɛna bin kan a ɲɛfɔ dɔgɔtɔrɔ bɛna bin muso donna kuma na k'a ɲɛfɔ o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye furucɛ ye o kɔrɔkɛ min bɛ Bamakɔ yan dɛ o sina ka taa commissariat la ka taa convocation tigɛlen polisiw taara dɔgɔtɔrɔkɛ nɔfɛ ka na n'o ye Amadu Mahamani Yatara ye k'a sigi joona k'a ɲininka a ye jɔnŋɔla fɔ koyi ko sitana de donna ale la o kuma o n'ale bɛ pikiri kɛ o ale bi bagari bɔli min kɛ k'o jɔsi o tuma a bɛ hidayi de wa o b'a hidayi a b'a fɛ ka i turu yɛrɛ pikiri bi kɛ woro dɔ minɛlen b'ale bolo ale bɛ k'o kɔrɔta muso kɔni bolo sa biɲɛ min na turu a la biɲɛ tɛ ka turu fɛn wɛrɛ de bɛ ka na a ka sɛrɛngili kuma in de b'a bolo nin ye maalangolo ye koyi a ka pikiri biɲɛ kuma in dɛ o de b'a bolo bɛɛ k'o lajɛ nin tɛ dɔgɔtɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko u m'a ci k'a fa a ɲininkale a ko maa caman de ye nana ka na plainte fara muso in da kan kuma fɔ muso dama min nana ka n'u ta fɔ a y'a kanna nka sere t'an na n da m'a lakali cogo min na o de cayara maa min nana ka n'i ta lakali muso min nana ka n'i ta lakali o yɔrɔ la a bɛ maa duuru bɔ npogotigininw b'a la muso furulenw b'a la minnu nana ka n'u ta fɔ fɛn min ye progrès kɔni ye communauté progrès o m'a ko bila dagirinda la fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ ye o yɔrɔnin bɛɛ a ye mandat d'arrêt d'a kan nege min jalen b'a la a ka taa nege da kaso bonba la ni mun nege a bɛ taa nege da kaso bonba la bɔ mun fɛ yen ne bɛ bolo min kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bɛn kelenya ni maa min y'a baara kɛ i ni foli ka kan i ni tanu ka kan Yohani Sodi k'a dɔn ayiwa deuxième édition trophée de la paix octobre kalo tile 9 a bilalen b'o la min ye colonel major Ismaïla Wage a n'a baarakɛɲɔgɔnw ka taa se ayiwa environnement ministre ma Moribo Kɔnɛ ministre de la jeunesse des sports Musa Asayer min ye ayiwa baɲumankɛw ye i n'a fɔ Umaru Jara n'o bɛ promotion de la femme et de l'enfant de la famille ani wadi tɛ Funɛ Kulubali Yohani Sodi k'a dɔn awa ni ministre ninnu bonya ni karama bɛna ta k'u sɛgɛrɛ nin deuxième édition in na trophée de la paix a ko k'i bɔ a la Yohani Sodi k'a dɔn association Mali Debout olu ka wulikajɔ ni cɛsiri Yohani Sodi k'a dɔn cɛ o cɛ walima muso o muso b'a la n'i kɛra ayiwa ngana ye n'i ye baara ɲuman kɛ Yohani Sodi k'a dɔn olu kɔni bɛ hakili ɲuman da k'i sɛgɛrɛ k'i ta n'u diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye sabula o bi kɛ sababu ye dɔwɛrɛ ka dusu ta association a ɲɛma min ye Mohamed Togo ye a n'a jɛw u ka nin wulikajɔ in a fɔlɔ jara filanan fana bi labɛnna Yohani Sodi k'a dɔn u ka nin sen in a bonya n'a karama talen bɛ ka di maa caman wɛrɛ ma i n'a fɔ n ɲininka ayiwa min ye Ibrahima Hayidara n'u k'a ma Iba ni o ye Usmane Madan Sherifa Hayidara an denkɛ y'o ye ani Jabali Transit Aboubakirin Sidiki Abdoulaye Cissé n'o bɛ société forestière la Amadou Diadje Sako PDG groupe ADS ani Adams Bagayoko ni o bɛ Sopromac Mamadi Sissoko pharmacie populaire PDG ani président conseil économique social et culturel Jamil Vitar Conseil économique, social et culturel. Oui, non, Jamil était l'ancien président. Voilà. Ani Bouakari, PDG groupe Tandja, nous Jabika Bouakari Tandja, Sancho. Ako ni édition mi vlani, octobre kolo clé konondo, Mémorial Moribo Keita, Abouyana Karama Talebe ka ministre de la réconciliation nationalement, colonel major Ismaïla Wage. Ningu ye sabanye anyemi izalo ninga bo aujourd'hui kono
aka bi bolla daba tumara bita an b'a bila yan sana an k'an ko don ɲɔgɔn na an b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ alisilame musow ka tɔ n'o ye UNAFEM ye u k'u bɛna cérémonie belebeleba kɛ n'o y'u ka centre dayɛlɛli ye centre min n'a bi muso npogotigini minnu bɛ yen ni u k'an ka bilasira furu la ani fɛn min ye an ka baarakɛden minnu bɛ yen n'u b'an ka duguba kɔnɔnaw na ni gɛlɛya kɛlen bɛ k'u sɔrɔ olu bɛ bilasira cogo min alisalamaya ka sira kan ani furu sira bɛ don o kɔrɔ cogoya min na o tuma fɛn min ye o centre d'écoute ye musow dɛmɛni an'u tɔbɔtɔli n'u bilasirali alisalamaya hukumu kɔnɔ o centre bɛna dayɛlɛ a bɛ kɛ a bɛ kɛ ACI 2000 la 9h waati a bɛ kɛ sini sibiri octobre kalo tile 2 ACI 2000 la u ka siège la 9h waati ni ye ko ɲɛnamaba ye ni bɛɛ kan ka ye nin kɛnɛ kan Yon Sodika do waati kɔni dafara fɛ yan sa an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Yon Sodika do hakilina min bɔra an na juma tɛmɛnen n'o ye dɛmɛ ye k'armée sɛgɛrɛ Yon Sodika baara k'an nisɔndiya min ye ayiwa colonel major a filɛ ka na ni hélicoptère 4 min colonel Sadio an b'an ka to kɔfɛ jamana den bɛɛ lajɛlen kan ka jira armée na anw de y'a bila ka anw kɔlɔsi wa a baara ka baara kɛ wa an fana b'a dɛmɛ i y'a fɔ cogo min Yon Sodika do question 4 min n'o bɛna dayɛlɛ i k'a dɔn ayiwa ministre ko k'a b'a fɔ président ye ni président ye yamaruya di kɛ k'a baaraw boloda an bɛ sɔrɔ ka kunnafoni di lamɛnbaaw ma ni ɲɛmaaso ka yamaruya ni ɲɛmaaso ka yamaruya ye sabula jɛgɛfɔ ɲɛmaaso y'a jira k'a fɔ baara in ka dafa an k'a jira faamaw yɛrɛ la wari bɛ di minnu ma arajo n'u bara ka wari fara ɲɔgɔn kan maa o maa ye dɔrɔmɛ di u k'a tɔgɔ sɛbɛn u ka wari mara u bolo wari ti da anw ma fɔlɔ ni kɛsu dayɛlɛla an b'a fɔ bɛɛ ye wari kan ka bila kɛsu min kɔnɔ o tuma mɔgɔw k'u ka wari di Faransi Amérique diɲɛ dugu o dugu a ye fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye a ka wari mara maa kelen bolo ka to a bɛɛ sɛbɛn n'a fɔra ko pawu bɛɛ ka wari bila kɛsu bɛɛ ka wari bila arajo jɛgɛfɔ ye nin de ye c'est une radio citoyenne wulikajɔ fɛn o fɛn kan ka kɛ ni hakili b'a la 2012 waati min ni kɛlɛ o wulikajɔ a n'o daminɛna fɛn min ye baaraw ye jɛgɛfɔ ye i jɔn yɔrɔ fin o la ni hakili b'a la 2012 guerre de reconquête min n'o kɛra Seydou jɛgɛfɔ ye Seydou bila ka taa n'o ye Ntɔma ye ka taa nord la ka taa kɛlɛ kɛ an ma dɔrɔmɛ kelen ɲini dɔrɔmɛ maa y'a kɛ ka armée soutenir donc ni nin n'a ɲɔgɔnna sera bi jɛgɛfɔ ka jɔ ni jɔyɔrɔ la ka kunnafoni di k'a fɔ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan an ka armée dɛmɛ o y'an jogo kɔrɔ ye donc ka ɲɛmaayaso fo hakilina ɲuman na Mali sɔrɔdasi ɲɛmaaw y'o dɔn an ye Yon Sodika ɲɛmaaso min fo n'a ka cabinet u ko nin ye jɛgɛfɔ jogo kɔrɔ ye u y'o dɔn an ye nka seyi an bɛna jogo kura min da ka fara u kan a fɔ ministre ka cabinet dɛ wari min ditɔ filɛ min seli mana san na an ka bɔ a kalama k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye général de brigade chef d'état-major Umaru Jara wari bi d'ale de ma ale de kɛlɛbolo b'ale de bolo nka ni wari dira ni min kɛra n'a bɛ se ka f'an ye a ka f'an ye ayi mais ni gundo ye min ye gundo t'a la dɛ wari gundo tɛ nin na dɛ n k'o f'i ye kabini kelen wari parce que Covid 19 wari an kana mun na wari fɔlɔ minnu dira a bɛ kana mun na o bɛɛ dira politique mɔgɔw ma voilà o fana o compte dira politique mɔgɔw de ma mais jeni ta compte bi di armée yɛrɛ de ma merci on veut les résultats sur le terrain an kɛ goyara sa Yon Sodika do waati n'a ka waati ma se bita kɔni an b'a bila yan gɔngɔlɔn bita an b'a bila yan foli ni tanni an b'o kɛ an bi a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ fɛn min ye an baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Umu Jara ye arajo Mali la furucɛ Shanghai ala y'a ka kalifa Allahu akbar Sɛkinɛ Allahu akbar Sɛkinɛ fatura de Shanghai cɛ dumanba n'i ye arajo baarakɛla ye non Sɛkinɛ kɔni o y'a i kelen a nimɔgɔkɛ di ne yɛrɛ n'a ma ɲɔgɔn ye ɲɛ mais téléphone na an bi kuma a bi kulonkɛ bila ne la teriya min bɛ Umu cɛ a b'o teriya n'o kulonkɛw ni a bɛ sinankunya kulonkɛ yɛrɛ kɛ ne wayi Ala ka hinɛ maa ɲumanba Ala ka yafa k'a ma janajaw bilala don jumɛn na ni juma seliw kɛra bi yɛrɛ wa a ka so Arazɛli la inchallah an bɛ balimamuso ye n'o ye Umu Jara ye wallahi don kɛ Shanghai ye Ala k'a dayɔrɔ suma ya rabbi Ala ka hinɛ ni alisamɛ su amin ya rabbi Yon Sodika ni Ala ni kira sɔnna Segu an fana ka cɛkɔrɔba Basaliya a ka tile 40 sarakati bɔ i k'a dɔn o bɛ kɛ bi a bɛ kɛ Segu min ye ayiwa n ɲininka Lazara mana seli dɔrɔn a bɛ kɛ Segu a yɛrɛ ka du kɔnɔ Segu ni Ala sɔnna i k'a dɔn min kɔni ye wulikajɔ ye an kɔni an bɛ Segu sira minɛ sisan Saliya tɔgɔma taara ka bɔ ala fitini o taara ka ban an bɔ arajo la ale kɔni ale ka nagariya o juguya bɛ bi ni kɔrɔkɛ yɛrɛ ye ngɔni dɔ b'a bolo sisan
salade bi madi tiɲɛ koyi même vie madi kan ngoro do be salia bolo na yi sigi aka dugene na ngolongoto juru sengele ndi vafe ne ko imangina fota ay salando ka dude do ayani awo anye ni ya fama Daudi aw yetungarawi ni ya fama daw amba lamne Aïssa ta nye do da sala Daudi aw yetungarawi ngo aw nye dawye abo da ba tungara daw bi goni akuma bala yoli no dikado amba ngo ken na ko kolon ko wati sira ambale ma bobo ka jemu ka lu bunu sigi no lu willa me jagte no muru bi nyu zoro profana to ma du shuina naga nya mu wase bi ken gafe kile ka naga nya mu wani kile bura pile bi sai kana ka don fargo na jaki sho ni daka ne ala sonan dene ami nyu zoro ni gene kile nga sama gura bi bo ni ngolu lakali naga kara fe Gibson control ka kuna foni la se journaliste Seydou Dabatungara wa salam